Sugo ye taamasiyɛn belebeleba ye. Banikɔ Amadu, Seko Amadu, Sugonga ni malefinya tɛnɛ. An bɛ kuma ka bɔ yɔrɔ min na, o ye sabu ɲumanna ye. Mundugula farada sabu ɲumanna. O sabu ɲumanna in bɛ farada ni dara cɛ. Seko Amadu coko bɛ kɔda la. Sugo ye kabako ye. Jɔn o jɔn min sugo, i ka ko ka nɔgɔ. Maa sugola ka fisa maa sugobali ye. Maa min tɛ sugo, o ka ko ɲɛ sɔrɔ man di. Maa ni sugora, ni sugora tigi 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 ko suruku bɛ k'i gbɛn, o tuma na i b'a saraka. I bɛ taafew de kɛ k'a saraka, muso taafe. I b'a di balimamusow ma. I bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ min kun t'a ka ja, a bɛ mɛn i bolo. Ni maa min sugora, k'i sugora samatura la, k'i yɛlɛn bɛ sama kɔ la, i bɛ finiw saraka, i b'a di balɔgɔmusow ni bakɔrɔmusow ma. I ni setigi dɔ bɛna don ɲɔgɔn na, a b'i doni ta fo ka gɛlɛya, i ɲina gɛlɛya kɔ. Ni maa min sugora, ni sugora tigitigi ka waranikala y'i ɲɛ la, i ni maa dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na, setigi don, a ko bɛ laban fanga la. Ni maa min sugora jarakɛ la, jara kanjima, i ni faama dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na, a b'i tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ni maa min sugora kamikulu la, i da bɛna don mankan dɔ la, f'a mankan bi kɛ komi a ka taa kunjɛ faama so. Ni maa min sugora ka mɔnturu kura y'i bolo la, i bɛna minɛ faamaw fɛ, ha ka ja n'i bi bila a kɔfɛ, n'o tɛ i n'o minɛ ko kelen kɛ. Ni maa min sugora k'a ye bololanɛgɛ, o kumaba b'i bolo la, a donn'i bolo kan na, o ye faamaw ka minɛni fana ye. Ni maa min sugora k'a ye san finna, sanba bɛ ka ka na, fa sanden y'i bugɔ, gɛrɛsɛgɛ dɔ b'i la, nka gɛrɛsɛgɛ in yɔrɔ ka jan. Nka n'i ye saraka bɔ nɔnɔ la ka di denmisɛnw ma, ha ka ja, i b'a ɲɛ sɔrɔ. Ni maa min sugora, dɔ nana warimugu d'i ma f'i dufa fara a la, i bɛ wari dɔ falen, i k'a kɛ nzetɔn ye, nɛgɛw ye, i k'o tila denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Denmisɛn minnu ka kala, minnu fatɔlama don, o ye denmisɛnnin fitininw ye. N'i y'o wari tila u cɛ, i bɛna gɛrɛsɛgɛ in sɔrɔ. Ni maa min sugora, i sugora tuma min na k'a ye san finna, a nana kɛ fiɲɛba ye kikikikikiki, aranɛfu mana k'i ni maa o maa cɛ hɛrɛ kan, i jigi bɔ o kan, o y'o tiɲɛnen ye. Ni maa min sugora, i ye kalo jɔlenba ye, i y'a jɔlenkuranin ye o, wali i ye kalojɛ ye, i bɛna den dɔ sɔrɔ min ye masa ye, wali min ye dɔnnibaaba ye, a bɛ saraka ni sagajigi kanfin ye. Ni maa min sugora tile bɔlenba la, i bɛna den dɔ sɔrɔ, i b'a saraka sagajigi kanbilen la, n'o tɛ a ka teli ka kɛ soma ye walima donso. Ni maa min sugora k'e kun bɛ kulu sanfɛ, o tuma na i ka ko gɛlɛya b'a kɔnɔ o waati, i bɛ mun kɛ o la? N'i wulila, i bɛ awa dɛgɛ nɔɔni k'o saraka k'o di denmisɛnw ma, i bɛna dɛsɛjigi sɔrɔ. Ni maa min sugora k'a ye i bɛ ka sumanakunu boli, i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ sa, o hɛrɛ tɛ basigi i bolo bilen. Ni maa min sugora k'i ye baji cɛmɔ, i ɲɛ bɛ ba kanko fila bɛɛ la, n'i ye nafolo min sɔrɔ, o tuma nafolo in bɛ basigi i bolo, n'o ma dun k'o ban, wa kura wɛrɛ tɛ na bilen. Ni maa min sugora k'a ye i bɛ pan sanfɛ, i b'a fɔ kɔnɔni, i b'i yaala yaala ka n'i cu duguma cɛw, f'i b'a kɛ k'a yira i cɛɲɔgɔnw na, ka pan ka yɛlɛ sanfɛ ka n'i cun, o tigi ka hɛrɛ o hɛrɛ n'o bɛ na, a bɛ taa ka bɔ a tɛgɛ kɔnɔ, wali a ka taa ka bɔ a kɔnɔ, a tigi ka baara tɛ laban. Ni maa min sugora, n'i ye cɛ ye, dɔ nana muso bazɛn kalalen d'i ma, wali muso fini kalalen d'i ma, muso kɔnbilɛ, o y'i balima dɔ ka saya ye. Ni maa min sugora, n'i ye muso ye, dɔ nana cɛfini kalalen d'i ma, o y'i balimakɛ dɔ ka saya ye, saraka tɛ min na. Ni maa min sugora k'a ye i sugora i ye mɔbili jɛman dɔ jɔlen ye yɔrɔ jan, ɲɛsin b'i ma, hɛrɛba dɔ kun b'i kan, i bɛna a ɲɛ sɔrɔ. N'i ye saraka misɛnw bɔ, o tuma na o bɛ k'a ɲɛ ye. I bɛ sɛfan ɲini, sɛfanden 3, k'i ŋɛniɲɛ da ka Ala ka hɛrɛ in teliya, k'a tɔtɔ k'a kɛ tulu rɔ, k'a yira k'a dun, Ala bɛna hɛrɛ k'i ye. Ni maa min sugora, i sugora k'a ye dɔ ye woro cɛ ka d'i ma, woro minnu ye malasa ye, woro bilen ye wali woro jɛ, a fari bɛ komi jɛman komi bilenman, a bɛ f'o ma malasa woro. N'a y'a sɔrɔ i bɛ sanu bɔ la, o tuma na i bɛna sanu sɔrɔ min bɛ n'i mago ɲɛ kosɛbɛ. Ni maa min sugora sagakulu caman la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye wa nafolo don. Ni maa min sugora misikuluw la, jɛmanw b'a la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye, o ye nafolo fana ye. Ni maa min sugora bakulu la, o ye walewari nafoloko kuma ye, o kuma ka ca. Ni maa min sugora gojalan na, i ye banakɔtaa jalen caman ye f'i sen b'a mugu duguma, o ye nafolo dɔ dunnenkɔrɔ porobilɛmu wulilen ye, i da bɛna don o kuma la, o kuma ka ca kosɛbɛ. Ni maa min sugora i ye banakɔtaa kɛ k'a kɛ k'a kɛ, o tuma na i bɛna don depanse jɔrɔ, i tun ma sigi n'a ye koyi, i bɛ taa curo depanse in kɔnɔ ten ka nafolo bɔ k'a bɔ, a diyara i ye a ma diya i ye, i b'a nafolo bɔ, o de bɛ nin sɔrɔ. Ni maa min sugora k'i ye fali wotoro kɔnɔ, o y'i ka saa tiɲɛnen ye, f'i ka yiriw ko sa dɛ. Ni maa min y'i yɛrɛ ye fali kɔ la, o ye gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ni dusukasi ye. Ni maa min ye sogobilen ye sugo la, o ye dusukasi fana ye. Ni maa min ye jolikɛnɛ woyolen ye, o tuma dɔ bɛna kuma dɔ f'i ma, i bɛ sa n'a i kɔnɔ. Ni maa min y'a ye parifɛn fiyɛ b'i la, i bɛna tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la, i bɛ kɛ komi i ka dugu bila a maloya senfɛ. Ni maa min y'a ye k'i sugora i dalen k'a ye tuma min i dan bɛ, e fatura f'u taara i don kaburu kɔnɔ, o y'i suturalen de ye ko dɔ la, walima dɔ y'i sutura, n'o tɛ i tun bɛna malo sɔrɔ min ka bon. Ni maa min y'a ye e bɛ tunga fɛ, i lankolon bɛ ka taama, o tuma na i ka tunga baaralen de ye. N'i m'i jɔyɔrɔ i jɔyɔrɔ la sa, e kɔni i tɛ na ni hɛrɛ ye so, i ka ko bɛ gɛlɛya. Yanni i ka na sa baara don, i mana ko o ko daminɛ so fana, o ti ɲɛ i bolo. Ni maa min sugora k'a ye dɔ nana su d'i ma, dɔ i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ min ka bon. Ni maa min sugora dɔ ye saribɔn d'i ma, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ min fana ka bon. Ni maa min sugora i ye sikuluba cɛ i bolo kɔnɔ, i bɛna gɛrɛsɛgɛ dɔ sɔrɔ, mɛ gɛrɛsɛgɛ in bɛ dun k'a ba ten ta, i tɛ se ka mɔgɔ ma ko si dilan n'a ye. Ni maa min sugora sigirati b'i da la k'a min, wali bulɔ, e dun tɛ bulɔ minna kɔrɔ ye, e tɛ sigati minna kɔrɔ ye, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, nka a ti sɔrɔ Ala ko sira kan. Ni maa min sugora k'a ye i ye awa son fa di la wali bara fa di nɔnɔ la, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ in ka bon kosɛbɛ. Ni maa min sugora kungo kɔnɔ wara la, wara fasɔn o fasɔn kungo kɔnɔ, a ka teli ka kɛ faamako ye. Ni maa min sugora Mali la min bɛ ji la, i bangebaaw bɛɛ k'i jugu ye, i n'u ti bɛn bilen. Ni maa min sugora ko jɔ nana b'i da la pi ka yɛlɛ n'i ye sankolo la ka taa, o tigi ka hɛrɛ bɛ awa jago de rɔ, min bɛ taa minɛnw ta yɔrɔw la, n'a y'o daminɛ, a bɛna kɛ maa ye, maa min bɛ taa jamanajan bɛɛ la. O tuma na ni maa min sugora avion binna baw fo ka tasuma wuli a la, o ye dɔnbaa saya ye. Ni maa min sugora ka ye ta wuli bɛ mɔbili la k'a jɛni k'a ba du dɔ da la, o ye fatuli ye. Ni maa min sugora ka alimami ye, a ka yɔrɔ alimami dɔ ye, sɔfɛri don, a bɛ mɔbili dɔ la, o ye dɔnbaa dɔ ka fatuli fana ye. Ni maa min sugora k'a ye a bɛ ka mɔbili ko, o ye fatuli ye. Ni sugora a bɛ mɔbili puse la, o ye sudon fana ye. N'aw y'a ye a bɛ ka burɛti puse sugo la, o ye sudon ye. N'i y'a ye a bɛ ka so bari ni bɔgɔ kɛnɛ ye, o y'o kelen ye. N'i ye pɔn bililen ye, o y'o kelen ye. O ye kuma na, o ye saya ye. N'i ye guwakura jɔlen ye, tenbolow d'a ma tɛna wali baasi, o fana ye fatuli fana ye. Ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an ni silamɛw dɛmɛ, Ala k'an yɔrɔ jan ɲa la. Kuma alisilamɛw, nin bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ. Ni maa sugora in kelen o kelen na, i sigi a kan, a bɛ nin cogo rɔ cɔyi. Ni maa sugora, i sugora kaana la, n'a y'a sɔrɔ aranɛfu b'i ni maa o maa cɛ k'a b'a fɛ k'i dɛmɛ, i kun bɔ a kan, kuma fila fɔla don. N'i sugora bama la, i y'i ka hɛrɛ kalifa maa dɔ la, a tigi b'a dun, siga foyi t'a la. N'i sugora nzamɛ tobilen la, sogow b'a sanfɛ, kɔnɔrɔbana dɔ bɛ n'i minɛ, fura ti sɔrɔ fɛn min na, a fura sɔrɔ man di, i bɛ kɛ kɔnɔrɔbana cɔ ye. Ni maa min bɛ sugo kuma bɛɛ, e bɛ sugo k'a ye waati bɛɛ e banabaatɔ don k'a sɔrɔ e banaden t'e la, n'i bɛ sugo o la, o y'i laban yiratɔ de y'i la. I b'i cɛsiri yanni i laban waatiw cɛ, n'o tɛ maa minnu laban mana bɛ juguya k'a nagasi ka san dama san dama kɛ, wali san kelen, san fila, san saba, a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye fo ka bɛɛ yɛrɛ fa la sa. Hali jama mana y'a ka da la, a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i a tigi bannen y'o ye. O tigi de bɛ k'o cogo la. Ni maa min sugora k'i ye sugufiyɛ la, o tigi bɛna jama mara, jama ɲɛmaayaba kɛ. Ni maa min sugora k'i ka so jɔra sugu la, a bɛ kɛ jamatigiba ye. Ni maa min sugora k'i yɛrɛ ye Maka k'e taara hiji la, o tuma na layidu min b'i ni Ala cɛ, layidu ɲumanw don. Ni maa min y'a yɛrɛ ye misiri kɔnɔ, Ala sɔnna a ma, i ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ a waati, a tigi bɛɛ kɔnɔ jɛlen don. Ni maa min y'i yɛrɛ selijiminɛ na, o b'o cogo kelen la. Seko Amadu Sidibe, an bɛ ka nin baara in kɛ ka bɔ yɔrɔ min na, o ye Mundugula quartier dɔ, a bɛ fɔ min ma ko Sabu Ɲumanna, Farada Sabu Ɲumanna. Seko Amadu sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen ma. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye, Ala ka banaw ban. Asalamu aleykum wa rahmatullah.